y'o de fɔ cɛ diɲɛ ye sɔgɔmada caman de bi an filɛ tiga tuba la tantɔ yan kun ye kɛnɛjɛ de don min na an bɛ tiga dan nka tiga danna bi an filɛ tiga tu de n teri o bɛ mun de fɛ ɲɛna k'a f'i ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye wa ko diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de a ka dɔn k'a fɔ maa bi i bɛ sanfɛ i t'a dɔn sini i bɛna laban cogoya min wa n'i kɛra fantan fana i ka n'i jigi tigɛ ala la ko bɛɛ faralen don jabaru masa de n'an b'o wele ko masa jabaru wahi aw ka dɔn k'a fɔ ni maa min kɛra fantan ye i kana décourager n'i kɛra banna fana n'i kɛra waritigi ye a di fantanniw ma i ka dɔn k'a fɔ kunu yan kun ye kɛnɛjɛ ye bi yan kɛra tu ye a bɛ se ka kɛ e bɛ faamaya la sini e b'i yɛrɛ sɔrɔ dugu ma dɔ in fana ye fantan ye bi a bɛ se ka kɛ sini a b'a yɛrɛ sɔrɔ sanfɛ donc ko in bɛɛ bɛ masa rahamani de maa si k'i jigi tigɛ ala la donc a ye kow ta a k'a di ala ma kana waritigiya t'i ka fangaya ye fantanya fana t'ale ka fugari a k'a dɔn ko ala de bɛ ko bɛɛ lajɛlen latigɛ Sabou ka Momo Choco ni ko ye n tɛmɛtɔla ye aw salamu aleykum